dalima sabulu tawakalitu Allah baba jose trawele ke jigi Allah de tawakalitu Allah jose igisme dalima salla tawakalitu Allah jombe baramina iji Allah de tawakalitu Allah jombe kubudilla isme Allah tawakalitu Allah nabi yorani basilai tawakalitu Allah basilai isme dalima salla tawakalitu Allah fushikela noto fama alabo tawakalitu Allah nabi fulilla barajam bem tawakalitu Allah rajunya tala jama kulu befu tawakalitu Allah mi barika udawi kanu jamana tawakalitu Allah mi barika gambunya ni ulaya tawakalitu Allah ayanganu dalima sokoso tawakalitu an filɛbaga ni an lamɛnbaga cɛ a n'a muso k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn aw bisimila aw ka web tv mandi ale sanfɛ n'o ye jani.ml fm ye an bɛ kibaruyaw lase aw ma k'an to falajɛ carrefour la bi jumadon in sa bato minnu kɛra an bɛ dugawu kɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka hinɛ an ka taabaw la ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ juma ale kɔni ye bato kɛ don ye ale ye tasibila don ye ale fana ye yafa don ye ala k'an ka batow bɛɛ lajɛlen minɛ bijuma ale fana bɛnnen no mars kalo tile 8 ma san 2024 kibaruya minnu bɛ an bolo teliyala an na olu da aw tulo kan adama bɛn jara bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ale kun ka kiiriko tun bɛ sen na a kun yirala k'a fɔ k'a kan ka se ka bila nka kiiri y'a yira k'a fɔ ko nɔminɛli kura o bɛ a kan Bamako kasoboma min n'a ye su kelen si o kɔnɔna na a ye ŋaniya yira kɛ k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka segin ka taa kɛɲɔrɔbakaw fɛ yen sabula a bolo yen kasobo o ka fisa kosɛbɛ ale ma ni Bamako kura ta ye jɛkulu min bɛ Adema jeunesse tɔgɔ la sa n'Ala sɔnna a ma sini sibiri nɛgɛ kanɲɛ 9 waati muso kunda la olu bɛna na u ka rentrée politique kɛ rentrée politique in kɔni ko bɛɛ lajɛlen taara n'o ka bila Alpha Omar Konare a n'a furumuso Aramba Konare olu kan ka ye o ko in kɛnɛ kan yaasa Adema sifinw welewele kan mun b'u bolo wulikajɔ mun b'u fɛ u b'a fɛ ka baara minnu kɛ u k'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ Mali kɔnɔna na a yera k'a fɔ ko min ye kulukoro korokaw fɛ yen koro ni ale yɛrɛ ni Burkina bɛ dancɛ bɔ o kɔnɔna na bi a yera k'a fɔ min ye Burkinakaw ka sɔrɔdaso ye wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin Nigawale ni Bamacawale kɛbaaw ma maa caman y'a sigiyɔrɔ bila koro ka bɔ Burkina ka n'i sigi korokaw fɛ yen olu jama kɔni kɛlen don ka koro fa bi kosɛbɛ u ka baloko an'u ka dumuniko kɔni dɛmɛ de bɛ ka kɛ ka welewelema da kɛ yaasa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na baloko ale ta fanfɛla la u kɔni bɛ koro dugu ale kɔnɔna na yen bi sɔgɔmada in na n'o ye mars kalo tile 8 ye maa ta mɔbili 3 Sonefu Nur ale ni Tlemsi olu kɔni kun bɔra Gawokaw fɛ k'u b'u kunna Ɲame kan u selen dugu min na n'o fɔ ma ko Kɔbɛ ni Nigawale ni Bamacawale kɛbaa dɔw kɔni ye a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen lajɔ passager minnu bɛ sa ka minɛn minnu bɛ u bolo wari minnu b'u bolo wari fɛn nafolo minnu b'u bolo k'o bɛɛ lajɛlen daraki o la ka sɔrɔ ka duuru don fiɲɛ na u y'a yira fana k'a fɔ ko u ni chauffeur 3 min ye bisi chauffeur 3 ninnu ye u n'olu taara ɲɔgɔn fɛ kibaruya dɔ y'a yira k'a fɔ ko u n'olu ma taa ɲɔgɔn fɛ Nur ale maa dɔ kun bɛ Nur mɔbili kɔnɔ ale de ye kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen cɛri yaasa maaw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min mɔbili 3 in kɔni bɛɛ lajɛlen u y'u lajɔ k'u kɔnɔmɔgɔw k'olu labɔ k'u da u disi kan k'u mɔmɔ minɛn b'u bolo k'u bɛɛ lajɛlen minɛ u la Mali kɔnɔna na énergie directeur ko n'Ala sɔnna a ma ko sunkalo ko nasira fɛ sa ko min ye kurantigɛba ye ko dɔ bɛna na bɔ a la ka kɛ n'o ye sa u mago bɛ taji minnu na n'u kan ka baara kɛ cogo min na énergie directeur b'a ka kunnafonijugu senfɛ kununko a y'o dantigɛ bɛɛ lajɛlen nka yaasa Mali ka se ka kuran sɔrɔ san kalo 12 kurantigɛ ka ban sefa wari miliyari 309 ko u mago bɛ o de la yaasa ka se ka baara kɛ lafiya la bɛɛ bɛ kuran sɔrɔ cogo min na ale énergie ko ta nasira fɛ Mamala ni ale ye jagokɛla ye an ka jamana kɔnɔna na ko u y'ale bila liberté provisoire la o b'a yira k'a fɔ ko a ye musaka dɔ sara ko waleya in kɛra kunu Bamako
cour suprême procureur général a kɛra ale fɛ kibaruya ninnu kɔni sɔrɔla sariyatigiw ka sira de fɛ min ye mamala ye ale kelen tɛ Saran Jakite n'ale yɛrɛ tun ye douane laka ye n'ale fana kun minɛna nin ko in na k'o fana ye caution sara yaasa a bɛ se ka bila cogo min an b'a yira la k'a fɔ min ye mamala ye ale kɔni kun minɛna janvier kalo kɔnɔna na ka kɛ ni dungo juga ni yuruguyurugu ni bayɛlɛmani minnu tun bɛ énergie kɔnɔna na ni o musakaw kumaw cayara kosɛbɛ a ko nana sɛgɛsɛgɛli nana ban cour suprême ale la ale ye nominɛliw kɛ ka maaw minɛ k'u bila yanni u ka kiiri don cɛ komi sisan jamana kɔnɔna na ni kɔni ka ko sera yen fan na juru min b'i la Amara n'i ye dɔ di u b'i bila i ka taa i ka so yanni kiiri ale don cɛ nin jugawale ni bamacawale kɛbaaw a yira k'a fɔ fana ko u caman baden kɔni kun yera Segu mara kɔnɔna na ɲɔnɔ maaw yɛrɛ kun y'a yira k'a fɔ ko siran barika bonyana o de hukumu kɔnɔna na sa u kun taara bi Segu ale ɲɔnɔ sa kɛ ɲɔnɔ kasobon kan min ye armée a sera k'i jɔ i jɔyɔrɔ la o de la sa couvre-feu kɔni o daminɛlen de filɛ nin ye sa ɲɔnɔ kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 23 ka taa se sɔgɔmada ɲɔgɔn kanɛ 6 o mana tɛmɛ ni miniti 30 ye baaraw kan ka kɛ cogo min na sa o bɛɛ lajɛlen dan tigɛra chef d'état-major ale fana ye kibaruya di kɛ k'a yira k'a fɔ ko ninjugawale ni bamacawale kɛbaaw kɔni olu tun ye wulikajɔ minnu kɛ ka ɲɛsin an ka jamana yɔrɔ minnu ma sa ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni dansira ka sigi olu la wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fana kɛkun ye min ye maaw n'u bolo minɛw bɛ se ka kisi cogo min u y'a yira fana k'a fɔ ko kuremalekaw fɛ yen bamaciwale kɛbaa minnu kɔni kun taara bin yen kan u sera ka olu fana nɔbɔ halisa sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw bɛ sen na Mali ale ni Mali ale ni Guinée dancɛ o de ye Kuremale yɛrɛ ni Bamakɔ cɛ kilomɛtiri 110 o de b'a ni Bamakɔ cɛ waleya in kɔni kɛra o yɔrɔ de la mɔbiliw kɔni dɔw tiɲɛna polisi 2 o joginna min ye Mercedes kelen n'o ye kɛyɛrɛ tigilamaa dɔ ye o tununa wɔlɔfɔw fɛ yen ko basigi ni lafiya ko bɛ ka na Amara k'a sababuya kɛ min ye kalata min n'a kun dɔgɔdara ko a bilara mars kalo ale tile 4 na tile 24 min ye u ka conseil constitutionnel ale kɔni sɛbɛn labɔ kunu k'a yira k'a fɔ ko min ye mars kalo tile 4 ye tile 24 ye sa ko kalata ko a na kɛ o la n'o ye tako fɔlɔ in ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye Macky Sall ye ale kun y'a yira k'a fɔ ko ka ko in kɔtɔrɔma bɔ ka taa bila fɔ kɔfɛ nka min ye conseil constitutionnel maaw ye n'o olu kɔni y'u ka ye 9 sages ye olu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la u y'a yira fana k'a fɔ ko ko in nɔgɔni fana senfɛ Macky Sall ale kɔni kun ka fanga kan ka ban pewu ka bɛn avril kalo o tile 2 nata in ma u b'a yira k'a fɔ ko kalata kɔni na kɛ mars kalo tile 24 Amara nin ko bɛ sɔn ka fereke sabula Macky Sall a obligeera k'a ka premier ministre n'o ye Amadou Ba ye k'o bolo bɔ baara la conseil constitutionnel maa 19 minnu ta n'olu ye cɛbɔ ye n'u kan ka taa kalata la ale sen bɛ o la u ka ministre bɛ sa n'o ye ministre de l'intérieur n'o ye Sidiki Kaba ye ale de taara ka kɛ premier ministre nin wagati in na yaasa ka se ka baaraw kɛ o dun y'a yira k'a fɔ ko min ye yɛlɛmaba min kɔni kɛlen filɛ nin ye sa o yɛrɛ tun tɛ Macky Sall fɛla ye ale tun b'a fɛ k'i dugu dɛgɛ n'o ye ka taa n'u ye sa yaasa ka se ka mɔnɔbɔ sɔrɔ nka min ye u ka gouvernement ka fanga ka kumalaselaw y'a yira k'a fɔ ko degun ni nisɔngoyaba bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa a kɔni ɲinina fɛ sa ka se ka nin baara in kɛ min ye février kalo tile 3 ye u kun ye kalata in bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a fɔ ko u b'a lataa yɔrɔ jan na nka u bɛɛ la conseil constitutionnel Sénégal ale y'i jɔ a jɔyɔrɔ ale Sénégal kelen in kɔnɔna na ye Amara yaasa sɔnnɔgɔya ka se ka kɛ sa u b'a fɔ ma ko loi d'amnistie n'o ye yafa ye u ka wasabulon maaw kɔni y'o tɛgɛnɔ bila ka kɛ ni waleya minnu kɛra san 2021 ka taa bila san 2024 na wasabulon kɔnɔna na maa 94 olu y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn in ko o jira n'a ye a ka ta ka se ka lawaleya maa 49 olu ma sɔn a ma 3 olu ye u yɛrɛ minɛ ko sɛbɛn in kɔni a b'a to min ye Macky Sall ye a ka se ka yafa kɛ maa minnu minɛlen don kuma tɛ ka taa se Ousmane Sonko ma laɲini kɛba o ye Ousmane Sonko min ale sen tɛna na ye kalata in na mɛ a ka cɛbɔ n'o o ye Bassirou ye o sen bɛna na ye a la maa 19 min taara u ka wasabulon u ka conseil constitutionnel fɛ ale sen b'o la Mali Burkina Niger ko ni Ala sɔnna a ma ko min ye wolomasiri tabaw ka bolodi ɲɔgɔnma k'a ko lawaleyara Burkinakaw ni Nigerkaw ni Malikaw ko olu sɔrɔdasiw kɔni ye baara mun kɛ ni tile 3 in kɔnɔna na k'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen fasirilen don k'a ban pewu ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ ko wa ko min kɔni ye ko in nafama yɔrɔ ye ko sɔrɔdasi ninnu kun ye baara in daminɛ yanni sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi u ni ɲɔgɔn cɛ Sierra Leonekaw fɛ yen olu ka faaba la n'o ye Freetown ye u y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka mairie min bɛ Freetown kɔnɔna n'o y'u ka capitale u ka faaba ye ko y'a yira k'a fɔ ko nin waati kɔni na kɔni ko sɔsɔli gɛlɛya dɔ bɛ yen ka ɲɛsin gɔngɔn ma sabula maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ye olu ntanyana ko maaw bɛ yen Amara
mu metulu shu wogobe de koy ka u shu wogobe ka kolo ta u magonya mina mun magonya komun be shu la ka tawlu bela jiden ta o ko conseil ko ni aye ka fo wati nu wati gongon gelembe wili minye dugu konna na ko be tabolo na mawera to fo famu ja mado be ulde kana bara bela jiden no kaburu wogobe ma nu ye kaburu wogobe sa ba ma magonya yoro mun be bulu bela jiden bo ala mata ko kolo ku ko be kolo chama ni bo ko sabula kolo na le boara ale be ke drogu de ba fo ma ko kus ko de ato sa minye fritani nyama uye ya yira ka fo ni wati labayna sora suna blaka kaburu don bela jile na kolosi ya sa su u ka se ka bada dali soro adama den do ni ka gele de kata su bo ko kolo ke drogu ha tiens la hina bana jena hoy Nigeria ka fe ko muso keme ni juga wala ba macha wala ke ba yolu de mina Nigeria ale woro dugu ale korean fanfe wale kun kele mi ba macha wala ni juga wala ke ba ku yera kun yeki bora idi ka fo me Nigeria jamana nyama ya ira ka fo ko folo la ko olugun sigalo na la ka fo ko muso binani ani wolon vlado nga kiwara dila munu me na munu yere nu ye mogon nu muso nu mine u yere la selike amara ko muso keme awdo be ubolo sudanga o fe nglew ulu ko ni seben do bosa seben minu obesega ina ini nikatugo mina ya saka sega foko kele ka ban sudan ale konnana ka keni nations unis ka wuli ka joy nga miye jamana nye ko akoni me ka da kolonchi ka flegolonchi fongo nyongo barka ko be ka bunya unu nyanche nga ko yalama islam dine maw ulu ka sungalo min nata flene ko nana sega ga sababu nyumanye ya sa kele o ga duga kala jamana konnana wa ko Angleterre ko ni papier do ke papier min ni aya di nyenyi je sero nani mo fe no resolution ya sa Sudan ale ko na basigi be sega na tugo mina Mozambique ka fe amara ko ni wati laba ina fana ba ma ci wala ni wala ke bawo ku be Mozambique de amara u ka dugo mi me no ye Cabo Delgado ku somnala ka foko minye ma biolon vla ko o de tununa wa dɔw be fana ko ulu kɔni usomo be ku ɲini ko bolo dɔ bu ulu fe sa o fanfɛla la ye ko a yera ka fɔ ko maa caman ko olu de minɛna olu ka dukɔnɔmaw caman fana be olu sigiyɔrɔ bila ka sababuya kɛ ni juga wale ni bamaja Mozambique ni juga wale ni bamaja wale kɛbaw ha a u taamana dɛ nin ko in a na ɲɛna sɔrɔ a la o irisikaw fe yen ko irisu ka jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko min ye ni juga wale ni bamaja wale kɛbaw ye k'olu dɔw kun dagalen do u ka jamana faaba yɛrɛ kɔnɔna na u ka dugu dɔw fana be fana ko u ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko u kun be n'o ye Kaluga ye wa fana ko dɔw fana k'olu yɛrɛ Moscou ale masurunafan na ko a fɛn kun be k'u ye mugu ci u bɛɛ la k'u bɛɛ lajɛlen fa ko sabula min ye chrétien diinɛ taabolo min be n'u b'a fɔ ma ko église orthodoxe mɔgɔw ko olu ka synagogue dɔ be ko o be Moscou kɔnɔna na ko maa minnu b'a fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka taa yen ne da walo o de hukumu kɔnɔna na sa ko min ye irisilakaw kɔni ye sigana kɛra maa la amara olu ma fila kɛ dɛ u y'u bɛɛ lajɛlen gosi de i n'a fɔ bamasi wale ni juga wale kɛbaw be gosi cogo min na boxe ko ta nasira la Tyson Fury ye jɔni Camerounais do anglais do ko nin waati na ko ale ni Francis Ngannou ko ulu kɔni boxe kala fila ko kɔni be u kan k'u kɔ da ɲɔgɔn kɔ a la iringi ka Angleterre ka ulu fe yen min ye waleya ye k'a kan ka kɛ juma don min ye Arabie Saoudite o fe yen Camerounais n'ale si be san 37 la ko ale yɛrɛ kɔni kun jɔrɔlen no kosɛbɛ nin ko ninnu na ko sabula a ka boxe daminɛ ko gɛlɛyara a bolo kosɛbɛ nka u y'a yira k'a fɔ ko min ye boxe kɛla min don ale ni min bɛ kan ka se ɲɔgɔn ma n'o ye Anglais ka boxe kɛla ye n'o ye Tyson Fury ye ko ye champion du monde WWE wa ko min ye kamalen ye ko a kɔni ka dasili ka namara kɛra ka di min ma o de tɛ a ko zen ko yalama k'a na se ka se sɔrɔ wa ɲininkali tɔ min bɛ yen an ye kibaruya minnu sɔrɔ joona ka da maaw tulo kan o de ye nin ye amara b'a fɔ sa ko n'ala n'a kɛra sɔnna a ma min ye festival di didadi ye o daminɛna ka ban kabini kunungo ale baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ senna bugunikaw fɛ yen n'ala sɔnna a ma min mana bɔ o kɔnɔna na an na o fana di maaw ma a k'an bɛn ni ala n'a kɛra sɔnna a ma.
توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله توكلت